yere yere la abi fɛ ka nafolo gisi k'a sɔrɔ ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ cɛ sura dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ ko iza wakati ale ka teli nafolo ko fɛ o ye teliya dan ye ayi maa t'ale kɛ nafolo ko la k'i b'a jɛ i y'a faamu iza wakati n y'a f'i ye kira yɛrɛ kuman'a kan wa diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ ye Konate seere sura min ka teli nafolo ko fɛ ka tɛmɛ sura bɛɛ kan ala ka kuranɛ kɔnɔ dɔnnibaaw b'u bolo ɲɛsin sura min ma o de ye iza wakati n'i y'ale gindo sɔrɔ bilahi i bi nafolo mara taa kana t'a la fiyewu o tuma ale baara an b'a kɛ bɛɛ lajɛlen ye i kɛla cɛ ye o i kɛla muso ye o i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ jamana o jamana iza wakati nafolo baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la nka baara in ale saraka sɛ jɛma den 3 don baara in yɛrɛ bi kɛ 30,000 de nka i bi 15,000 de sara fɔlɔ ani ka sɛsɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ dugu o dugu i bɛ se ka baara in kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la i dan ye k'i ka wari kilancɛ 15,000 sara ani ka sɛsɔngɔ an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i yɛrɛ kɛlen kɔ k'a dɔn n ye iza wakati baara kɛ tiɲɛna a baara jaabi la o kɔ i b'i ka wari tɔ sara yɔrɔ nin ye danaya dan ye toujours an bɛ to k'a ɲini ala fɛ de maa minnu ka sababu b'an bolo ala k'o tigiw ɲɛsin an ma e b'a dɔn min ka jugu mori ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan jama caman ka ɲɛsin i ma jama minnu ka sababu t'i bolo o de ka jugu moriya la i bɛ lagisi sɔrɔ i bɛ tɔgɔcɛn sɔrɔ i bɛ maloya sɔrɔ mɛ hali ni maa kelen bɛ taa i fɛ yen n'o ka sababu b'i bolo walahi i bɛ tɔgɔ duman sɔrɔ i bɛ manja sɔrɔ ne bɛ to ka nin de fɔ moriw ye hali n'i ka dɔnda danna fatiya dama ma o fɔ diɲɛ ye i ka mɔgɔw wele ka na o ma i senbɔ ko bɛɛ la i ka dan o fatiya ma n'i ye min sɔrɔ o la o de ye i halala ye mɛ e b'i da don a bɛɛ la e b'a fɔ a bɛɛ b'i bolo e b'a fɔ i bi s'a bɛɛ la a dun si tɛ ɲɛ e bolo o ye kafiriya de ye bilahi o de mori ka ca an fɛ bi ka tɛmɛ mori bɛɛ kan mori min b'a fɔ a bi s'a bɛɛ la ale b'a bɛɛ kɛ a bi mɔgɔw wele ka na a bɛɛ ma o ye wari dunna de ye mori tɛ moriya nana mun kama ka mɔgɔw dɛmɛ u ka kungow la ka mɔgɔw dɛmɛ u ka tɔɔrɔ la ka mɔgɔw dɛmɛ ka b'u ka gɛlɛya kɔnɔ mɛ an bɛ don min n'a fɔ bi moriya kɛla cogo di moriya tiɲɛna dɛ moriya tiɲɛna bi bɛɛ k'i yɛrɛ kɛ mori ye ni min murutila kalan ma dɔrɔn o bɛna sigi kamera ni kɔfɛ k'ale ye mori ye walima ka taa arajo ta ka tele ta ni mɔgɔw fana y'u kule k'a fɔɔnɔ k'a mɛn arajoso la a b'a fɔ ko belebele kumana k'a sɔrɔ kafiri don bilahi a tɛ papaga dɔn o mori de ka ca an fɛ bi o de la ne bi jɛ ka seere da aw ye kana taa bɛɛ fɛ yen ka n'i ka wari di bɛɛ ma kana da bɛɛ la sabu bɛɛ ti mori ye bɛɛ bi moriya kuma fɔ mɛ bɛɛ ti mori ye a ye tiɲɛw ɲini a ka tugu tiɲɛ nɔfɛ a ka baara kɛ ni tiɲɛ ye bilahi o de hɛrɛ ka bon aw ma n'a ye bazɛnba ninnu lajɛ ka mobili dakabana ninnu lajɛ ka etazi ninnu lajɛ ka tugu o tigiw nɔfɛ k'a bi taa ka wari d'u ma ko baara a caman ye nkalon ye dɛ ne bɛ nin ta ni ka segin kuma caman a caman ye nkalon ye o tuma a y'a ɲɛ yɛlɛ a ka kumaw lamɛn a ka tiɲɛ tɔmɔ a kɔnɔ wezi ne bɛ fayida bila a ka can kojugu san joli ne bi fayida di mɔgɔw ma su ni tile mɔgɔw bi ne wele karamɔgɔ Konate n'i ka nin ala tɔgɔ in ta n ye nin yala n'i ka nin ala tɔgɔ in ta n ye nin yala o tuma min n'i ka crédit sɔngɔ ci i ma n bɛna nin bila ka na d'i ma n bɛna nin sama in ci i ma n bɛ n den ci i ma ka taa nin di i ma a bi fɔ o de ma ko moriya i y'a faamu walima misaliyala an bɛ iza wakati nafolo baara kɛ sisan maa minnu dala an na n'olu bɛna nafolo baara kɛ an fɛ yan a caman bɛ yen n'u tilala baara résultat ɲuman kɔfɛ u bɛ bonya kɛ ne ye bilahi a ka bon hakili ma
I y'a faamu o de la ne y'a f'i ye ne tɛ mori ye min bɛ waso ni bazɛnba ye ne tɛ mori ye min bɛ waso ni étage ye ne tɛ mori ye min bɛ waso ni mobili dakabanaw ye mais a bɛɛ bi ne fɛ Ala ye ne to denmisɛnniya kɔnɔ ne mako bi fɛn o fɛn na Ala y'a bɛɛ nɔgɔya ne ye mais adamaden kana waso se I da la moriya ye gindo de ye o tuma a ye ko in kɛ ni gindo ye ne ko I ka moriya de ye mobili d'i ma tɔrɔnbɛri caman ye mobili sɔrɔ dɛ bandi caman mobili b'u bolo dɛ o tuma galon don ne y'a f'i ye n'i b'i fɛ ka mori dɔn donfini tɛ sa hali ni kulɛti ni débardeur de b'a kan na n'a y'i mako ɲɛ a bɛ fɔ o de ma ko mori mais diɲɛ étage bɛɛ ka k'a bolo diɲɛ mobili bɛɛ ka k'a bolo n'a dɛsɛla k'i kungo ɲɛnabɔ kafiri don a t'a ɲɛ dɔn I y'a faamuya mais o kɔrɔ tɛ ko mori bɛ se ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ tiɲɛ don mori tɛ se k'a bɛɛ ɲɛnabɔ mais I jija mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na I fɛ kɛmɛ o kɛmɛ 99 mako ka ɲɛ o de ye moriya ye mais an bɛ don min na I n'a fɔ bi a tiɲɛna dɛ o tuma ne bɛ nin kangari da an ka bi moriw ye u k'u hakili to nin na an ka segin kuranɛ ma an ka baara kɛ ni kuranɛ ye mɔgɔw ye kuranɛ bila bi k'u ɲɛsin fɛn caman ma k'a sɔrɔ walahi adamaden mako bi jɔ fɛn o fɛn na a bɛɛ bi Ala ka kuranɛ kɔnɔ gindo tɛ diɲɛ kɔnɔ min dɔ tɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ o tɛ yen kuranɛ bi mako ɲɛ a bi mako sa kuranɛ bi adamaden dɛmɛ wa a bi adamaden mako sa maa fa yɔrɔ bi kuranɛ kɔnɔ bilahi ka kabako da I kan I tɛ su kelen si o bɛ Ala ka kuranɛ kɔnɔ mais toujours I bi ne ka fayida bɛɛ lajɛ ne bi fayida min di adamadenw ma min hɛrɛ bi se adamadenw yɛrɛ ma ne b'o de di mɔgɔw ma ka caya o de ye Ala ko ye I y'a faamuya mais fayida dɔw bɛ yen ne ti n da don la réseau sanfɛ quoi o la an bɛ dugawu kɛ an lamɛnbaaw ye maa min mako bi garibukɛ yɛrɛ la an ka téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98 nin ye n ka téléphone numéro di +223 72 24 02 98 n'i ye weleli kɛ nin numéro in na sisan ni Ala sɔnna I ni karamɔgɔ Konate bi ɲɔgɔn sɔrɔ anw ye garibu de ye o nka garibu min don ni ɲɛsin'a ma n'i ka kungo ye n'a misala ni ne da ko I ma ko n bɛ se ka nin kɛ bilahi n bɛ dɔ dɔn o la wa n bɛ se k'a kɛ e b'a dɔn moriya ja ye min ye Wezi cɛ ŋaraw de bi ne côté la kini fɛ numa fɛ bani ni baba fɛ Ala ye cɛw de di ne ma bilahi minnu bɛ se ka ko ɲɛnabɔ n'u sigi bɛ kisɛ yɛrɛ kan Ala y'o cɛw de di ne ma o de la ne bi waso ne bi n kan kɔrɔta siran tɛ jatigɛ tɛ sabu n bɛ kuma min kan maa si dɔn kojugu I y'a faamuya ni mori ye wasobanciya la réseau kan a tɛ se sa porobagani don ka mɔgɔw kun